Sigatala Abu Safna Jara anyo do fo kunafoni koni ubole no kelengele ngamu ye kunafoni la kumaba munno oluba ambolo koro so mada na namme na mun kala se limano ma oti dore Abu mu annoncer ale kumale no mu anga transition kan ko san 2023 nazara sangura munno odam na le fleni Abu ko abena ke kalata sanye ani abena ke sanye Abu Safna Jara mu ye jamana marabaga ku kan wuce sir kosobe ala sa mu ye gelea obisika furanga bo jamana kono mu ye annoncer ale kumale no kan Abu no fana bore munyanga jamana fama no be kolonel Hashim Kuita kofo adugolente malide shila musaka munno obebla jamana fama ale nongon korlala nanka mako fonde souveraineté jamana fama ya ira ka foko munye afla asgiroma sabala Abu Safna Jara ko munye fla obike ka munye malidon ku deme mamunu be ko jigo gele abu lusro Abu ane mamunu be akaja kwala ka lugla usro jamana fama ya ira ka foko ale ka ofone souveraineté ni ya si sigiroma saba ko fla ko be je ko ka onyeshu uluma o bara munno ulu fena kera Abu Safna Jara dua kun temenena abara asbakoro gulubara ananda dola Abu Safna Jara no ofena bore inte kibara dumay Abu ibena ka foko ataki do ko nko otaraka anwa posu do ko nko osegere posu munni obesa par pompier to la marga ko Abu ataki atarako ulu ko nko osegere o kibara bian anno fena ko obenega mo ko lase limano ma Abu no ofena bore ibena ka foko domna kombi Abu Safna Jara ni duni koni madabla sigata la muye verificateur journalier adaka rapport koni aleta boli ka dabla pew Abu muye agence nationale de l'aviation civile verificateur aye bere koni ka sebakoro gushi ayira ka foko muye chef or million kema saba ani binani o nyama tunendo Abu ananda dola Abu no fana boray Abu muye kibara fana biga ayira ka fo ami domna kombi jatika wale keba no betiro su kufo utefe ku bolo jigine ko sabe ka atoni mumbe olube ku furifiri oro kum kono la ko ayira ka foko kibaro ko nku o charila tuba mumbe nanka mako fura di bawle Abu aninka ta kati namini ankulo kan lamina siranya ko be ko sabe ke do ye jatika wale ke baw do ye munun nay o kuna foni fana biya Abu anu la se limano ma Abu no o fana bure kuna fonu la ame domna kombi sigata la munye parti politique ye Abu munye samuno obdam ne toflani o kuma le no de anna anda dula no fana bore munye parti politique tara franon ga jere de kulumi nanga mako cadre d'échange Abu ya ira ka foko munye loi mun sadamuna atara kanyashi munye kursi para mauma uka kata retrat la o sanko kuma mna be sina munye cadre ko ya ira ka foko ulu fela kute ko ingera ja ku yayi wakani sadara kwa makanyo anfe o kuna fonu bia ananda dula Abu no fana bore ame domna kombi ibina ka foko anga parti politique ko ni o chama ko nuku ubu ukadade o kona la de parti politique chama Abu Safna Jara ko udda delendo ko parti politique fe juma ne keleme sababu ye no wati na ku dade Abu anu kuna foni fana ko benegemo ko lasil limano ma jamana kono anika tabla akokana la Nura FM anga wole sira 76 33 43 03 Abu ne kuna fonu la kuma bawi anna munko lasil limano ma kote yusu anga te famfe wati tara ko dala Abu Safna Jara nin ko nin te kibara dumay ko sowe ke ni ye arajo do faga arajo do de be bo akono ame domna kon bi Mali arajo so bela jelen duskun ko ni akam kam ne no kosobe o sowe ke anga arajo mbe nanga mako arajo jeka fo Abu adiratrice no de be Madame Simone Marie Simone Damele ko fo ala ko ni ka wole o sira alema ala ka wole sira ma kunu ame dugo ke ala ka hina ala ka yafaka ama akara sobo bi ni wati na ka arajo chama Abu akeleme ka andu suku ko ni ka anse ko toro no wati na me dugo dum Abu Safna Jara masa Allah taala ari akeke fem kama ale de ba adon nota aka kuna kusobe Abu Srazantama ameta ne be mbolo mba goshiga do me boni annonceri mamu kuma lendo akono ode musoka dado kamara akumara akomu nye transition munna be sina me domna kompi sangura munda mnele fleno be talike nanzra sana san 2023 Abu ko be na ke sanyi kalata sando wa be na ke sanfina ye munye jamana marabogo kan wulika do cha manike Abu wala samunye galea obisika furanga bo anga jamana kono don kan tuko muna sebani ngala no de dado kamara Abu ayaira ka foko kabido di mun kam Hashim Kuita na ka
jɛrɛjɛkulu u ye fanga in ka jaso ka bɔ baadaw bolo mɛ kalo tile 28 san 2000 ani san 21 wa mun ye cour constitutionnelle ye o ye ko tɔ ka a lase a ko a donni kama fo kana bila bila i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana faama colonel Asimi Goyita a n'a ka jɛrɛjɛkulu u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan hakilinata minnu o b'u la malidenw bɛ se k'a faamuya cogo min na a ka ja fo ka taa bila min ye diɲɛmaa la sɛbɛnnikɛla ko a ko o n'a ta bɛɛ jamana faama n'a ka jɛrɛjɛkulu ye cɛsiri minnu k'o kɛ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko anw ni diɲɛmaa kɔni an ka yetaw ko o ma kɛ kelen ye Abu Safinɛ Jara a ma ɲɛ mun kɔ suba ninnu kɔni ye sanction k'o ta ka anw ka jamana ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ CEDEAO maaw ko fɔ Abu ko o kɛra mun ye janvier 2022 o kɔnɔna la a ko mun ye malidenw Abu Safinɛ Jara a donni ko a gɛlɛyara kosɛbɛ malidenw kɔni o bolo o sababu kɛ n'a fɔra ko sanction ka ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ jamana mun ni a bɛɛ lakanabaliya o kɔnɔna la a ka ja fo ka taa fara mun ye kɛnɛya ko gɛlɛya yɛrɛ jamana mun o b'o o kɔnɔna la ka taa nin sanction sugu ta k'o jamana k'o sɛgɛrɛ Abu ko san 2023 ko a gɛlɛyara kosɛbɛ mun ye Dadɔ Kamara a y'a yira k'a fɔ ko san kura mun n'o bɛna daminɛ ni n'a bɛ nansara san kɔfɔ n'an k'a ma ko 2023 Abu ale bɛna kɛ san ye san mun ni a bɛna kɛ kalata san ye an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛnɛ ko a bɛna kɛ san ye Abu Safinɛ Jara jamana marabagaw kan ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ de bila sen kan gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw dala bi a ka ja dabalo fɛnw ko la ani ka taa fara mun ye fɛn caman kan u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ɲɛsin u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye san 2023 Abu k'a bɛna kɛ san ye san mun ni a kalata n'a bɛna caya kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔ a ko san 2023 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye référendum ye n'o bɛ tali kɛ an ka jamana constitution kura ko la Abu ko baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan mars kalo o kɔnɔna o la a ko o ye baara belebele mun talen bɛ ka di jamana transition marabagaw ma Abu n'o fana bɔra ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye n'o de bɛ Dadɔ Kamara ko fɔ a ko mun ye san 2023 Abu siga t'a la mun ye iterilakaw ye n'o bɛ mairelakaw ko fɔ olu fana ka kalata k'o kan ka kɛ mun ye san 2023 o kɔnɔna o la a ka ja ka taa fara mun ye wasadenw n'o bɛ députés ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka kalata kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ san 2023 ale kɔnɔ Abu ko a bɛɛ lajɛlen bɛna kun cɛ n'o bɛ jamana faama kalata yɛrɛ ko fɔ o bɛ kɛ san 2024 ci an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛɛ lajɛlen baara belebele jamana marabagaw kan k'u ɲɛsin baara mun ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ san 2023 ko a baara ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye an ka jamana marabagaw kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an ka ma ko CEDEAO Abu an dɔw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ da kelen fɛ o sabu kɛ transition in a bɛ taabolo min na comme bi Abu siga kɛlen don k'a fɔ ko dɔ bɛ fara a kuntala o janya kan Abu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o dun bɛna kɛ e ko a tɛna kɛ gɛlɛya ye anw yɛrɛ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la wa mun ye Dadɔ Kamara Abu Safinɛ Jara a ko san 2022 mun o bannen filɛ nin ye Abu a kɛra sababu ye mun ye diɲɛmaa fana ye ko caman k'o faamu o sabu kɛ anw ka jamana marabagaw n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka gouvernement ko fɔ u ye hakilinata mun ta ka miirina kura minnu k'o ta Abu diɲɛmaa ye faamuyali kɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye suba ninnu fana kan n'o bɛ CEDEAO ko fɔ Abu u ye faamuyali kɛ Abu mun ye hakilinata in bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de kan anw ka partenaires anw de y'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka to an yɛrɛ bolo an ko k'an ni maa mun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni jamana mun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ se ka dɛmɛ o la cogo min na o dɛmɛ k'o k'a ka ta ka an sɛgɛrɛ Abu mun ye sɛbɛnnikɛla ye a ko an ka jamana marabagaw ye o taabolo minnu k'o ta siga t'a la faamuyali o kɛra o la koyi o sabu kɛ mun ye maa caman ye faamuyali k'o kɛ an teri jamana caman bɛ yen Abu olu ye faamuyali kɛ mun ye an ka jamana marabagaw ko o hakilinata kura o tali o la Abu hali n'o y'a sɔrɔ anw ni marabagajugu kɔrɔ n'o bɛ Faransi jamana o kɔfɔ an ka sɔ kɔni k'a ti ka fi da kelen na a bɛ ni ka waatinin bɔ wa diɲɛma don o don jikalan kura o de bɛ fara a kan a ko a laban mun yɛrɛ kɛra ni hakili b'a la mun ye nanzaraw n'o bɛ Faransi ko fɔ marabagajugu ale kɔtɛ wa u ka ONG fɛn fɛn n'o tun bɛ baara kɛ an ka jamana kɔnɔ Faransi tun bɛ musaka bɔ ka don ONG da fɛ an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na an ka jamana marabagaw ye ONG bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen k'a jɔ pewu an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i dun ye ONG ninnu jateminɛ k'a lajɛ a ONG bɛ t'i jɔ mun ye ONG 80 ani 8 ɲɔgɔnna la sɛbɛnnikɛla ɲininkali to min ka a sigi ONG 80 ani 8 maa a ka joli de bɛ baara kɛ o kɔnɔna la Abu olu ka baara ko a bɛna kɛ cogo di ɲininkali to min ko a sigira sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye san 2022 o kɔnɔna la Abu mun ye nin ye kisa mun ni malidenw tɛ ɲinɛ a kɔ cogo si la Abu ni hakili b'a la
mun ye mercenaire binani ani konontom no bora korbar jamana na kanu shele anga jamana kono aku ka kiri koni ko o kera ka ban o sabuga ni mercenaire binani ani woro to mun o kuma ngo jamana kono abu uka kiri bon ko adel la juma temani abela jelen kera ka ban wa mu ye sam ngan kaso ko o tara ka do kwa ni bela jelen kera san 2022 o konna ula aku mu ye décembre kalo clip bisaba abu ibina ka fako ni mercenaire binani ani woro mun o kuma ngo jamana kono anga jamana marabaw ye clip flade ke nunga kiri ko o kisala amanya mungo munye bere ataraka goshu kuntai sam ngan kaso abu ani kata framu ye chefa war million fla nywana ku kango osra ko sabike uduna jamfala jamfa munna abeka sobobiye ka jamana era ka dafri wa munye unu marma fa unduna anga jamana kono marma fa munnu una adanga ne kunte odo kum kono la anga jamana kiri bonye bere ko nika asba ko goshu kun sam ngan kaso ani munye million fla olubela jelembo oshele abu no fene boray ibina ka fa muso saba munna aina na kolubla ka tu ka jamana la munye kiri boy meda mena doni mungama afara muso saba en kuka nanga jamana kono ako kiri bela jelenga kunyana ga uye muruti farika bulu da kosobe odo kum kono la ibina ka fa anga kiri bo maw olu kon yo olu take pende mori koy shi kaso kabu safna jera ani million tan o muso saba ko lu ko ngosra ali no asro o muso saba intanga jamana kono me dom na kompi abu munye saba ngala nobe dado kamara ko fo ako munye san 2022 kono ibina ka fa ko dabalo fon konin ko asuma gelera kosobe anga jamana kono namanya ka fa ko bolo ko afunna abeda atigi de koro odo kum kono la ministre munna alebe commerce kuna no de be mahmoud ould mohamedin no oba ale kufo ani kata fra ministre munno banga musaka ko kesu okuna no be alusen sanu no oba ale kufo abu conférence de presse do keneka olu koni ya ira ka foko jamana gouvernement wuli ka jo chairman ke jamana gouvernement chasiri chairman ke wala samunye double fond songo obiseka noya anga jamana okonna tukumna double fond na ko jamana marabako yo wuli ka jo ke malo sigaro akaja kata fra munye tuluka moye wuli ka jo kera wala sanu bela jelen songo obiseka ke damatemedia ye tukumna anga jamana okono abu munye ni ministre ko folen fla ya ira ka foko novembre 2021 kana bla juin 2022 la ko munye anga jamana anye subvention munu ko taka nyesi double foma abu ka beti do milliard keme ani milliard bioro ani fla nwana o de bora jamana kesu kono wala sa double fond songo obiseka no ko tukumna abu ko me san 2022 milliard keme fla ani milliard nani abu safna jira wuli ka jo kera chesiru ko o kera wala sa munye anga fonctionnaire we catégorie A ni be hôpital Gabriel Trola ani catégorie A muno obe abu safna jira mu surasu fe be sara be seka damakaya tukumna ango mako gris salaire abu safna jira ko obara ko o kera san 2022 o kono c'est for milliard keme fla ani nani abu safna jira muye dado kamara ayira ka foko onata be abu ibina ka fami domna kombi malido ko nembugu bulodo kuna obuka play wala de obuka for double fon o sungo kula o sobuga sigaro otiseka san malo otiseka san abu safna jira keninge o kerebete oro kum kono la munye jamana marabago abu kanga feran dabali bela jelen ko sigi singa sangura munno obedda minami domna kombi ndobe san 2023 ko fo double fon sungo obeseka no ya tukumuna anwa jamana kono ube fenfena abu safna jira ku ko bela jelen ko bla kerefe uku nyashi double fon abu safna jira obeseka no ya anwa jamana kono o sabga ko ngobe mamuna abu safna jira oti yelike wa oti melike na foni flani anya benegemo kabo anonsor konna la sebani ngala to de muso ka dado kamara abu ibunya obala dado kamara kadu ka fo bete ambale fu anaka ka annonceur ni yale bla membolo do meboni sebe mini utwa ko l'indépendant l'indépendant kadu ka fo Musa Sanyon Kamara aka sebeno Musa ko didi ku kadu ka keni sangura yeni uye en 2023 classe politique mo be talke kadu ka fo politique mo la ite ko rawa kadu ka fo ko uye année passée no ye santé menye en 2022 a bilan ko uye a labo oui mais talke kadu ka fo bilan gura la no kan ka ke en 2023 kadu ka fo ko udasira ni bela dilema mi mais talke kadu ka fo onga Mali politique ma do be Mali ikado ka fo ka keni en 2022 ikado ka fo parti politique chama de be munu nu ikado ka fo uyu ka message de v uyu ikado ka fo sangura ikado ka fo ofolu uyu olu ta ka jamani kono don ko lu segere ni metal ke ikado ka fo attente munu be ni uyu lanyini munu nganga ke ikado ka fo ka keni en 2023 ikado ka fo ko uka selma fo kofe wa ko uyu udase olu makwe ni metal ke ikado ka fo parti mi be ni ube wole ko adema koroni nyado ka fo onyema adema koroni watim na ko mi bi uyu mbarma
Marimanja Jara Marimanja Jara i k'a dɔn k'a fɔ ale ka kɔrɔfɔw la a ko i k'a dɔn k'a fɔ foli tanu a y'o ta ka malidenw sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ sankura min na nin ye ko Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye Ala k'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ san ye san min ni Mali k'a dɔn k'a fɔ ɲɛta a bɛ sabati a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Adama a ɲɛma la n'o ye Marimanja Jara ye i k'a dɔn k'a fɔ san tɛmɛnen min filɛ nin ye ni o ye 2022 ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra san ye min ni a masiba bonyana kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ faali waliw la k'olu taara ka civil caman sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ surasilakaw la i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se hakaja dunanw ma i k'a dɔn k'a fɔ farafinaden fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko san 2022 in i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra san ye san min ni a sɛbɛ gwɛlɛra nka i k'a dɔn k'a fɔ Marimanja Jara a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 min ni a daminɛnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni dama la k'a fɔ min ni a bɛ wele ko espoir n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jigisigi o bɛ malidenw ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ année don san min k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ i dabɔra ka élection ko kuma min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛna kɛ élection san ye o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ espoir ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jigisigi la anw bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw fɛ an bɛ waati min na komi bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ u fɛ h'a ka jan min ni a bɛ wele ko solidarité ni o ye bɛn ni kelenya ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛ bɛ kan bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ se ka sabati anw ka Mali kɔnɔ cogo min na Marimanja Jara a ko faamaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ baaraw ka se ka sabati anw ka Mali jamana in kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 a ka kɛ san ye san min k'a dɔn k'a fɔ ni waati bɛna ta k'a gɛrɛngɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ dialogue ni o ye sigi ka kuma u ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ sara ani waati bɛɛ lajɛlen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Marimanja Jara ale tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Useni Amion Gindo ye n y'a dɔn k'a fɔ o ye kodɛmu ɲɛmaa fana ye a fana k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ a ye u sarada a ko i k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu k'o ta ka maliden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a bɛ kɛ ten o i k'a dɔn k'a fɔ san 2022 min ni a tɛmɛnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko san dɔ min ni maa bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ politiki gɛlɛyaw o sɛbɛn yera a kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la k'o fana ɲɔ sɛbɛn ɲana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Useni Amion Gindo la a ko i k'a dɔn k'a fɔ san min fana k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko cherté de la vie n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw k'olu sɛbɛn gɛlɛya mɛ anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ 2022 kɛra san ye san min ni gɛlɛya danna anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ k'a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 min ni a daminɛnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko élection san don sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ale ka militants na a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sabati h'a ka jan élection min ni olu bɛ sɛnsɛn la ka na élection minnu bɛ sɛnsɛn la ka na don nataw la u bɛ se ka o rapporter cogo min na ayiwa k'u sebaaya sɔrɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ Amion Gindo a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 ale min ni a daminɛnen filɛ nin ye san dɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko référendum n y'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw boloda bɛ ka marché kalo k'o kɔnɔ o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ municipaliw la n'u ye maire sigiw ye a b'i n'a fɔ olu boloda bɛ ka kɛ ni juin kalo nata ye ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ députés la ni o ye wasadenw ye n'u bɛɛ lajɛlen boloda bɛ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ma Amion Gindo a ko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ a ɲini a ka militants fɛ min ni a bɛ wele ko mobilisation k'u k'o kɛ ka kɛ ni ɲinanzan ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko élection olu jɔ a da mɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kasimu Tapo la Kasimu Tapo n y'a dɔn o ye Morema o fana ɲɛmaa tɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ a ye foli ni tanu ta ka malidenw ka an sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ Kapo a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ san 2022 la i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra san ye san min ni a masiba a fana bonyana ale kɔni bɛ min ɲini k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a ka jan min ni a bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel n'o ye k'a dɔn k'a fɔ constitution min ni o bilara sen kan san 1992 la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ale hamina de y'o ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ an ka segin o baaraw ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa laban la ni o ye Koniba Sidibe mɔdɛl kan Koniba Sidibe a fana i k'a dɔn k'a fɔ foli tanu a y'o ta koyi i k'a dɔn k'a fɔ Koniba Sidibe a y'a ka kuma sinsin min kan o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ terroriste kɛlɛ ale bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ moyen bɛɛ lajɛlen ka bila sɔrɔsiw ka bolo kan a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ terroriste kɛlɛ min ni a kɛn bɛ ka an sunu a ɲɛ minɛ an na Koniba Sidibe a ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ san 2023 in hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ min bɛ se ka to i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 in kɔnɔ basigi i k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kelenya a bɛ se ka sabati Mali dugu kolo bɛɛ lajɛlen kan cogo min na Koniba Sidibe i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don san 2022 i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko san 2022 o tɛmɛna ni gɛlɛyaw ye an kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ 2023 min ni o daminɛnen filɛ nin ye
a ka kɛ sariya min ni a hɛrɛ ni a développement n'o ye ɲɛtaw o bɛ se ka sabati anw ka Mali jamana kɔnɔ cogo la parce que filɛ an ye min mɔ k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayɔn Kamara ale ka sɛbɛn indépendant Musa Sayɔn Kamara Abu an bɛ foli lase a ma le national ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin ye fasirikɛla jɛkulu nin ye olu ka fasiri ye Abu a bɛɛ na ta mun ye den ka sufɛ si min o ye laada ye nka n da ti bɔ sin na pewu ni m'i tɔgɔ dɔn i bɛ danga sɔrɔ i fa fa ye an ka taa le national Bete ayiwa an ka taa den ka sufɛ si min ye laada ye koyi nka n da ti bɔ sin na pewu mais fa ka daga jumɛn bɛ sɔrɔ yen fa jumɛn fa ka mun b'o la alors n ko n ba de bɛ ka sin di den ma sabali sɛ cɛ fana Tugu bari bari non mais qu'est-ce que tu veux dire par là ni tɛ ngo an bɛ dugawu kɛ sankura kɔnɔ ala ka ni nana den ni den b'i bolo mun da tɛ bɔ sin na pewu k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 20 fo ka taa bila fayiri la ayiwa an ka mais y a pas de problème an ka taa sa alors an ka taa ne y'i ka todun daminɛ est-ce que e ka dumuni bɛ tigɛ la wa ni den fana y'a ka si min daminɛ to a ka si min a fɛrɛ ma jaralaka ninnu hakili de ka surun cɛ an ka taa Yesu an ka taa o hakili de ka surun ayi Abu Safinɛ Jara le national la n bɛ bɔ ni a ye mun y'an ka jamana faama ye colonel Asimu Koyita a dogolen tɛ maa si la kabi doni mun ka ma dankɔrɔba in fanga o bɛ ta ka kalifa a ma Abu ni hakili b'a la musaka mun n'o o bɛ bila jamana faama nɔgɔn kɔrɔ n'an k'a ma ko fond de souveraineté Asimu Koyita y'a jira k'a fɔ o musaka Abu n'i y'a sigi saba o saba ko fila kɔni ale b'o ta ni ka yatimɛw k'u dɛmɛ ka falatɔw k'u dɛmɛ maa minnu bɛ yen a k'a diya ko baara dusu b'u la jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko musaka in ko a bɛ ta k'olu dɛmɛ maa minnu fana bɛ yen ko baloko gɛlɛya b'u la jamana kɔnɔ ko musaka in ko a bɛ ta ka se olu ma Abu a ka diya maa minnu fana bɛ yen ni Ala ka lujura kɔni n'a y'u sɔrɔ siga t'a la jamana faama ko musaka in ko a bɛ ta ka kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jamana faama ko a ye kɔ mun kan mɔkan mun kan Abu ko jɛgɛ kɔni ko a tilala o kan kan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye décembre kalo tile 23 ka na bila décembre kalo tile 31 na san 2000 ani san 22 Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama a ka ni musaka ko a baara kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ ŋunana o sabu kɛ mun ye baara in Abu Safinɛ Jara jamana faama a ye ko in bɛɛ lajɛlen ta ka di maa mun ma ko sabu kɛ jamana faama ka danaya ma ye ale o de colonel Asaba Jalo Touré colonel Asaba Jalo Touré ale jamana faama ka danaya ma ye wa jamana faama ye ko in bɛɛ lajɛlen ta ka kalifa mun ye colonel Asaba Jalo Touré de ma Abu ko mun ye kolon ko a wasara kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Bamako Kati Joyila San Sikaso Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye colonel Asaba Jalo Touré Abu Safinɛ Jara ko jamana faama y'a bila baara mun na ko a ye baara in kɛ fo ka se a danna o de kumu kɔnɔ la Abu mun ye san 2022 o kɔnɔ jamana faama ka dɛmɛ kɔni ko a sera mun ye Bamako kɔnɔna la yan a sera Kati Joyila San ani ka taa bila mun ye Sikaso o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ hakili lajigi dɔɔni Abu ni hakili b'a la décembre kalo tile 24 tɛmɛnen siga t'a la mun ye commune 4 na ani commune 5 na Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye génie militaire kɔni kan olu nisɔndiyara kosɛbɛ ko sabu kɛ mun ye centre de dialyse ye Abu Safinɛ Jara o biriki fɔlɔ ko o baara ko o kɛra jamana faama fɛ Abu Safinɛ Jara o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama colonel Asimu Koyita a ye layiru mun ta ko hali bi a bɛ ka layiru in tɔ yen ka a dafa o de kumu kɔnɔna la mun ye délégation belebele n'o ɲɛmaaya bɛ colonel Asaba Jalo Touré ko fɔ Abu ni hakili b'a la Bamakɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye décembre kalo tile 27 mun ye colonel Asaba Jalo Touré Abu ani délégation belebele wulila k'u kunda Doyila kan Abu Safinɛ Jara ko in kɛra nisɔndiyaba ye Doyila o mara o kɔnɔ o sabu mun ye jamana faama ka cikan ani jamana faama ka dɛmɛ mun ye colonel Asaba Jalo Touré Abu a taara o ta ka Doyilakaw k'u sɛgɛrɛ Abu dabalo fɛnw n'o bɛ malo ko fɔ sigaro ani ka taa fara mun ye kusukusu kan Abu a ka ja ka taa fara mun ye moto sen 3 maa minnu bɛ yen ko Ala ka lujula ko o y'u sɔrɔ Abu Safinɛ Jara mun ye colonel Asaba Jalo Touré a taara nin bɛɛ lajɛlen k'o di jamana faama tɔgɔ la Doyilakaw ma Abu Safinɛ Jara ani mansi minnu bɛ yen n'olu bɛ safinɛ k'a dilan o sabu
kɛ abu mun ye jamana fama ye colonel Assimi Goïta a ko ko musolakaw Abu Safinɛ Jara k'u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na o wulikajɔw de bɛ sen na abu ko nin kɛra nisɔndiyaba ye don i la o mara o kɔnɔ abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana fama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen colonel Asaba Jalo Ture hali bi sirajan taama k'u y'a bolo da abu ko arabadon dɔ bɛnna décembre kalo tile 28 ma san 2000 ani san 22 abu ko nin kɛra nisɔndiyaba fana ye sangaw fɛ o sabu kɛ mun ye dabalo fɛnw abu ka taa fara mun ye malo sigaro abu ani moto sen 3 o fana ma kɛ basi ye ko a n'a dɛsɛna mun ye sangaw fɛ ko nin kɛra nisɔndiyaba ye sangaw bolo Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye colonel Asaba Jalo Ture jamana faama ka danaya ma do ale b'a ka sirajan taama na kosɛbɛ abu hali bi k'u ye wulikajɔ cɛsiri caman kɔni k'o kɛ an ka taa Kɛnɛdugu n'an taara ye o tɛ Sikaso o kofɔ wa abu ko alamisa don n'o bɛnna décembre kalo tile 29 ma Kɛnɛdugukaw kɔni u nisɔndiyara kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye jamana faama a ka nin délégation ye colonel Asaba Jalo Ture ale b'a a ɲɛma abu u taara mun ye Kɛnɛdugukaw ka taa nisɔndiya k'u sɛgɛrɛ dabalo fɛnw malo Abu Safinɛ Jara sigaro tulu ani mansin minnu bɛ a ka ja n'u bɛ se ka safinɛ ni ka a dilan abu ani ka taa fara mun ye mansin caman o kan Abu Safinɛ Jara k'o fana ma kɛ basi ye ko mun na a n'a dɛsɛnna mun ye Kɛnɛdugukaw fɛ tulu Abu Safinɛ Jara ko o fana ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔbɔ Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye n'o bɛ fasiri kɛbaa ka fɔ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana faama a ye danaya ta ka da colonel Asaba Jalo Ture mun kan siga t'a la ko danaya kɔni ko a minɛn ko o fara kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara mun ye 31 décembre yɛrɛ don i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sifinnakaw ka kalansoba mun bɛ yen n'an k'a ma ko cité université de Kabala olu fana nisɔndiyara kosɛbɛ ani maa minnu fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara ni ala ka n'u yeli dɔgɔyali u ma Union Malienne des Aveugles abu olu fana nisɔndiyaba sɔrɔ jamana faama ale yɔrɔ n'o kɛra décembre kalo tile 31 abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mobili ye siga t'a la ko mobili 3 o dira Abu Safinɛ Jara a ka taa fara mun ye forage 2 han ani mun ye moto sen 3 abu o 35 a ka ja ka taa fara mun ye dabalo fɛnw kan ani mun ye kasike minnu n'olu bɛ don kunkolo la Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye imprimante kan a n'a ɲɔgɔnna caman mun ye o taara ka ɲɛsin mun ye Union Malienne des Aveugles abu ani ka taa fara mun ye cité université de Kabala Abu Safinɛ Jara ko baara in taara ka ɲɛsin olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jamana faama colonel Assimi Goïta abu siga t'a la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye fɔnɛ souveraineté n'i y'a sigi 3 o 3 ko 2 ko a b'a don sira mun fɛ abu ko a caman ko o bɛ ka taa o sira fɛ o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye baara belebele o kɛra dabalo fɛnw o dira maanifinw ma abu foragew k'u senna kasikew o dira maaw ma abu ani ka taa fara mun ye maa minnu bɛ ala ka lujula y'u sɔrɔ mun ye moto sen 3 ko o taara ka di olu fana ma abu ani mansin minnu n'olu bɛ safinɛ k'o yɛlɛma abu ko nin bɛɛ lajɛlen baaraw ko o kɛra mun ye centre de dialyse ye abu malidenw kun sigilen bɛ k'o makɔnɔ a mɛnna ko sabu kɛ ni banajugu ye ala y'a ɲɛsin maa minnu ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na olu bɛ kulekan k'a sɛbɛkɔrɔbɔ jamana faama y'a jira k'a fɔ ko lafiya ko o bɛna de ka ɲɛsin olu ma don na nataw la o de kɔmi kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye centre de dialyse abu k'ale biriki fɔlɔ ko o baara ko o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jamana faama colonel Assimi Goïta Abu Safinɛ Jara siga t'a la a ye kɔrɔfɔ mun ni ka a timɛ dɔɔni mun kama fanga in bɛ ta ka kalifa a ma abu ye ko layiruka ninnu jamana faama a tɛ k'a dafa wa o ka ɲi kɛ a bɛ ka dafa dɛ abu nka foli o bɛ lase colonel Asaba Jalo Ture de ma o sabu ka jamana faama de dara ale la Abu Safinɛ Jara ka ko in bɛɛ lajɛlen ta ka kalifa a ma nka an bɛ mun fɔ colonel ɲɛna colonel Asaba Jalo Ture nin ye 2022 ta ye 2023 a y'a hakili to jalakɔrɔji ani Safo yan fan fɛ a ka kunna an kan a ye 2023 maa ti den dɔ k'a kɔ don i yɛrɛ ma dɛ Abu Safinɛ Jara ko Asaba Jalo Ture a k'i kunda anw kan yan mais colonel ɲɛna jalakɔrɔji a Safo a banna tiɲɛ tɛ mon colonel an b'o f'i ɲɛna dɛ wa an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka sira bilen labɛn kɛ nɔnɔmugu ni malo k'u hakili to an na an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ abu mun ye colonel Asaba Jalo Ture a b'i hakili to jalakɔrɔji ni Safo la a banna a bi kɛ 2023 siga t'a la a bi kɛ dɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn a bi ɲɛ électorat bɛ yan dɛ ayi n ka bi ɲɛ sa a bi ɲɛ abu nin kun ye kunnafoni ye kunnafoni mun n'an y'a bɛnni kɛ ka bɔ le national ale kɔnɔna la fasirikɛla jɛkulu olu ka fasiri don i bonya o b'a la bɛɛ n'i kɛra k'a fɔ fasirikɛla jɛkulu an bɛ u fo ka bɔ national kɔnɔ kosɛbɛ n'i ye national n'i y'ale bila lɛni bana bɛ se ka don a kɔnɔ a ta dɔnna min bɛ tali
talike k'a dɔn k'a fɔ nin ye Abdoulaye Jara Jarakɛ ale ka sɛbɛnni a ko di de a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ banbanjiya waliw la e ko hali bi Bamakɔ capitale la e ko hali bi ko a ɲɔɲan tɛ Bamakɔ capitale a da kɛrɛfɛ dugu caman na hali bi wa kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye Kati mara kɔnɔna ye ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Kolokani mara kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ forêt-ba min kɔnkɔnba min bɛ nin dugu fila in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Kati ni Kolokani cɛ ye forêt-ba min bɛ yen ni o bɛ wele ko Bawule e ko Bamaji dɔw ye n tɛ munumunu zalo la ko o yɔrɔw la de o t'a bɔnɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ma lakodɔn a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ ka yaala ni marifa ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ dinɛ a cɔ a la sabula i k'a dɔn k'a fɔ o ye taabolo min ni a bɛ dinɛ ni a bɛ a lagosi koyi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ kilomɛtiri 70 Baɲango Kati kɔnɔna na Kati cercle o kɔnɔna na min bɛ talikɛ Bamanji dɔw la olu yera kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Kolokani ani Kati cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ kumakoloba min bɛ yen ni a bɛ wele ko forêt de Bawule a k'a dɔn k'a fɔ ko Bamanji u yera o yɔrɔ la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara Fasiriba a ko i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni olu ye kunnafoni minnu sɔrɔ a yirala k'a fɔ nin maa fa wale kɛbaa minnu filɛ nin u bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ les assoyants n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Bamaji wale kɛbaaw ye ko ninnu i k'a dɔn k'a fɔ maa 18 Baɲango min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ moto 9 la sabula maa 2 o bɛ moto 1 kan o bɛ bɛn moto 9 Baɲango ma min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara la a ko i ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu ko u yera Bawule o kumakolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ o ye yɔrɔ min ni a bɛ Kati ani Kolokani cercle ani ɲɔgɔn cɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a kumakoloba in vɛnsɛnlen bɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ dugu min ni o cogoya ko Kɔndu i ka dɔn k'a fɔ ko maa ninnu ko u y'u kunda o dugu kan i ka dɔn k'a fɔ o dugu o bɛ Filadugu mara kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Bamaji wale a kɛbaaw la u donna o dugu in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ye lajɛrɛ dɔ ɲini k'a boloda sabula a b'i n'a fɔ o dugu in yɔrɔ dɔ bɛ yen kumakolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko o ye u dogoyɔrɔ ye kuma min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ la ni o ye réunion ye a b'i n'a fɔ u ye u boloda sabula o réunion tun bɛ talikɛ fɛn min ka kunnafonidilaw ka fɔ la ko b'i n'a fɔ u kun kan ka a kow intensifier cogo min na sabula u ti dɔwɛrɛ dɛ minnu kan ka taa fan minnu fɛ o baaraw a kun bɛ n'a fɔ u kuma kɛ olu boloda sabula réunion kun bɛ talikɛ u kan waati min na i ka dɔn k'a fɔ u tilara o la u y'u kunda dugu dɔ kan dugu min ni o cogoya ko Tigo i ka dɔn k'a fɔ waati min na u sera o yɔrɔ la n'u y'a ɲini dugudenw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ misiri kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ bɛ yen kunnafoni bɛ yen ka di u ma koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ sira kɔni donda dugudenw na a ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni u ye o sarada ye sabula i ka dɔn k'a fɔ u y'a ɲini dugudenw fɛ u ka bɔ u ka taa ɲɔgɔn ye in bɛna taa kɛ misiri kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ min ni o fɔra a kɛra sababu ye ka duguden bɛɛ lajɛlen k'i siran o kuma i ka dɔn k'a fɔ o kɛlen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ dugudenw na maa si ma bɔ ka taa lajɛrɛ in kɛyɔrɔ la sabula bɛɛ lajɛlen sirannen tori i ka so o kuma i ka dɔn k'a fɔ u kɔni sigilen mɛnna misiri kɔnɔ o cogo la u ma maa ye maa mana réunion ju la o kuma o Bamaji dama u yɛrɛ dama u wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ commerçant kelen minnu ni olu ka magasinw dayɛlɛlen bɛ min bɛ talikɛ tajiw la u ye o ta k'o k'u ka motow kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u ye 5 don fiɲɛ na u taara dugu minnu na i ka dɔn k'a fɔ ko Dogolenbugu ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Bugujɛma ani ka dɔn k'a fɔ Hakaja o ye Tumanibugu o fanfɛlaw ye o bɛ Kolokani cercle kɔnɔ u y'u kunda o yɔrɔw kan min bɛ talikɛ waati min na i ka dɔn k'a fɔ u y'u kunda o yɔrɔw kan i ka dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ u ye a boloda i ka dɔn k'a fɔ u taara forêt in kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ u bɛ ka o kɛ dugumisɛnninw na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ terrorisme ni o ye i ka dɔn k'a fɔ Bamajiya wale min bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ apologie du terrorisme o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ majamu a ka jan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ terrorisme la i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na o de bɛ ka o kɔrɔfɔw sarada i ka dɔn k'a fɔ dugumisɛn fɛn o fɛn u bɛ ka tɛmɛ o kɔnɔ u ka ko banna o baaraw kɛ o yɔrɔ la kunnafonidilaw u y'a yira k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ maa ninnu u bɔ mɛ Amadu Kufa ka cɛdenw fɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ni u sera dugu min na ni ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min bɛ u da ni u bɛ a wele ko Alahu Akubaru i ka dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ de cɛjugu o kɔrɔfɔ bɛ u da la sabula i ka dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ u bɛ k'olu sɛnsɛn u bɛ k'olu sarada sanga ani waati min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ kunnafonidilaw fɛ ka dɔn k'a fɔ ni i y'a ta k'a lajɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye wulikajɔ daminɛ nin yɔrɔ in na min bɛ talikɛ lakanabaliya la a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a kɔrɔbasiri dɔ ye mun ye i ka dɔn k'a fɔ Kayi ani Bamakɔ cɛ i ka dɔn k'a fɔ o don ko min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ chauffeur dɔ la a ka jan kari bolila dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ jama tun bɛ u kun min bɛ talikɛ kisɛ u nana wuli kari chauffeur la i ka dɔn k'a fɔ kari chauffeur i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a sɛbɛ joginna dɔnkilidala yɛrɛ dɔ bɛ yen min ni o tɔgɔ ko Mbuye Kuyite i ka dɔn k'a fɔ ko o tun bɛ a jama la o kuma i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba ni o ye Abdoulaye Jara ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko autorités kan ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda nin yɔrɔ in na sabula i ka dɔn k'a fɔ Bamajiw maa sɔminen i ka dɔn k'a fɔ i wuli kan ka wuli i wuli kuma sabula Bamajiw kɛn bɛ ka forêt de Bawule k'a fa nin waati in na wa wuli ka jɔ u bɛ a la an ka dugumisɛnninw Masiri filɛ an ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ lɛribana kɔnɔ Abdoulaye Jara Jarakɛ ale ka se an tɛ bila ka taa mun ye forêt de Bawule in kɔnɔ ka taa mun na ye
ita mun nay kala do wa reportage ya ka taa reportage la awo fura de bawle ko la e ka taa nyema mbi delisa sa fɛn dɔ bɛ yen olu ye ɲɛma taa yɔrɔ e ye ɲɛma ye e ka taa ye ayi dɛ e wa bɛ kolokani yan fan in fɛ a bɛ minɛ o ye ne ka dugu ye o e bɛ kolokani kalasira ninnu e b'a caman dɔn nin ye n ka dugu ye sa ko n bɛ nin bɛɛ dɔn ne bilala ka taa dugu an mɔna ye an bɛ yen ne taara fura de bawle kɔnɔna la sisan ka taa reportage la o ka fisa dɛ ayi e ɲɛma de kan ka taa ye sabali sa an ka ko di ɲɛma ba ma ayi ɲɛma ba wa ɲɛma ba ti yan bi o e de bɛ taa donc tu vas là-bas pour le reportage i y'a faamu abu mun ye bilikan boli i danyɔrɔ dɔnnen don indicateur de niveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye nin ye sɛbɛnfura ye nin y'a bɔ ko 3,000 ani 771 ka bɛn bi arabadon ma janvier kalo tile 4 san 2023 abu mun ye fasirikɛbaa ye o de Adama Jabate kɛ a y'a yira k'a fɔ nin tɛ kibaruya duman ye abu an bɛ taa mun ye yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko maraka kungo abu ni hakili b'a la mun ye tɛnɛn ka dugu jɛ tarata la an kɔni wulila ne kibaruya jugu kɔni ye koyi kibaruya jugu mun n'a bɛ tali kɛ mun ye an ka satumafalaw an ko maa minnu ma sapeur pompier protection civile o tɛ wa abu olu ka poche mun na a filɛ nin ye maraka kungo n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ Segu sirajanba in ye a b'o kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔw fana ko fana abu safinɛ jara i bɛna ye k'a fɔ ko bingali ko a taara ta ka mun ye sapeur pompier u ka nin poche in ka a sɛgɛrɛ abu k'a kɛra tɛnɛn don n'o bɛra janvier kalo tile 2 ma k'a dugu jɛ mun ye tarata don ma janvier kalo tile 3 abu attaque mun na a kɛra k'a kɛra sababu ye mun ye maa 4 olu nin tora a la o maa 4 na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye finitigilaka 2 o b'o la ani civil 2 ɲɔgɔnna ko o b'o la abu maa 8 ko olu banana mun ye Adama Jabate a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin jatigɛ wale kɛbaa ninnu abu waati mun na u kɔni u taara se mun ye nin poste de contrôle na n'o bɛ poste de secours de la protection civile de Marika kungo n'o o b'o o kofɔ abu ɲankadi ni ye i bɛna ye k'a fɔ k'u ye tasuma kɔni k'u y'a sɛbɛkɔrɔ wuli n'o bɛ marifakisɛ o kofɔ abu k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin maa ninnu abu k'u kumuni u bɛ moto dɔ kɔni o kan abu safinɛ jara ko nin maa ninnu kɔni u bɛ moto 3 ko o de tun b'u bolo wa o moto 3 la i bɛna ye k'a fɔ ko maa 2 o sigilen b'a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ abu safinɛ jara mun ye fatirikɛbaa ye a y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu k'u ye tiɲɛni kɔni k'o kɛ kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye mobili dɔ abu safinɛ jara u ye o sɛbɛkɔrɔ jeni o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen abu ko maa 4 kɔni ko o nin tora ko in na waati mun na nin baara in kɔni ko jatigɛwale kɛbaa ninnu u tilala nin baara in na abu k'u y'u kunda dugu mun kan n'o o bu Marika kungo yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ o kofɔ k'u y'u kunda o dugu kofɔlen kan abu safinɛ jara kabi waati mun na i bɛna ye k'a fɔ ko brigade territoriale de la gendarmerie mun n'o bɛ fanakaw fɛ yen kabi olu kulo donna kibaruya la u ni renfort belebele bɔra Bamakɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Marika kungo abu safinɛ jara u ye dogodogoningo bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ k'a lajɛ nin jatigɛ wale kɛbaa ninnu u taara yɔrɔ jumɛn nka abu safinɛ jara kibaruya labanw y'a yira k'a fɔ maa minnu ye nin bingali ta ka taa sapeur pompier maaw u ka jabaa la k'o sɛgɛrɛ Marika kungo siga t'a la k'u y'u kunda dugu kan dugu min n'an k'a ma ko Tɛnɛmabugu abu ale yɛrɛ ye dugu ye k'a ni Marika kungo kɔni ko o ma jan ten kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye nin jatigɛ wale kɛbaa ninnu abu safinɛ jara mun ye protection civile maaw yɛrɛ ka fɔ la a ko waati mun na k'olu balila k'a mɛn ko mun ye marifakan abu safinɛ jara ko o de wulikan kɔni ko o bɔra abu safinɛ jara n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ko a ka di i da in ye musan wɛrɛ dɔ sɔrɔ abu safinɛ jara u bɛ bali ko la yɔrɔ min na jatigɛ wale kɛbaa ninnu u ye mugu kɔni ni ka a sɛrɛntɛ abu safinɛ jara a kɛra sababu ye maa 4 kɔni o fatura mun ye agent 2 n'o bɛ finitigilaka 2 kofɔ abu safinɛ jara ani ka taa fara mun ye civil 2 o kan wa mun ye mobili 1 fɛnɛ n'o o bɛ sapeur pompier maaw tɔgɔ la u y'o sɛbɛkɔrɔ jeni abu safinɛ jara mun ye sapeur pompier maaw kɔni u ma se ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bila sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka u tɛgɛ da jatigɛ wale kɛbaa ninnu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye o kɛwale mun na a taara ka sapeur pompier k'u sɛgɛrɛ mun ye Marika kungo o de hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ kunu n'o bɛna tarata don ma janvier kalo tile 3 san 2023 directeur régional mun na ale bɛ protection civile maaw tɔgɔ la Kulukorokaw fɛ yen n'o ko fɔra a bɛ lieutenant colonel Sibiri yɔrɔ kɔnɛ a b'a ale kofɔ ani ka taa fara mun ye Joyila gouverneur kan Abdala Fasi Koyi abu olu fana y'u sen b'u kɔrɔkɔrɔ ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen kan n'o bɛ mun ye sapeur pompier maaw ka nin jabala in kofɔ abu safinɛ jara taakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye nin kura o bɛ se ka fiyɛ mun ye anw ka lakanabaaw la cogo min na ka taa yir'u la k'a fɔ ko min ye jamana ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'u sɛgɛrɛ o ka bu o fana bɔlen kɔfɛ mun ye duguladenw ka sensibilisation ta ka ɲɛsin olu ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka mun ye lakanabaaw ka baara o bɛ se ka nɔgɔya u
bolo cogo min na Abu Safina Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi Abu ni hakili b'a la laɲini dɔ kɔni kɛra malidenw fɛ waati tɛmɛnenw na mun ye sapeur pompier maaw olu fana bɛ se ka militariser cogo min na a ko an bɛ don min na comme bi Abu mun ye sapeur pompier maaw ye o fana ka militariser mun ye marafa o ka d'u ma olu ma militariser de a ma daminɛ fɔlɔ polisiw n'olu de don i b'a sɔrɔ olu ta ma se ka olu ta yen a ma opération ma kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko u ka détachement bɛ yɔrɔ dɔw la u ka maramafɛn d'u ma dɛ u ka maramafɛn d'u ma kosɛbɛ a banna Abu sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye polisiw ta yen kɔni o kɛra cogo min na u ka fɛɛrɛ ni dabali fana kɛ mun ye sapeur pompier maaw olu ta o kolon ka sigi sen ka ten k'o sababu kɛ Abu Safina Jara a bɛ nin kana waatinin bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko datigi fana ko a bɛ ka sapeur pompier maaw kɔni ko o sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla mun ye Adama Jabate a y'a yira k'a fɔ hakili lajiginna ni hakili b'a la mun ye zantigila waati tɛmɛnenw na ko mun ye attaque o taara k'o yɔrɔ kɔni ko o sɛgɛrɛ an kɔni bɛ don min na comme bi Abu Safina Jara fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ko ka sigi sen kan k'o sababu kɛ mun ye sapeur pompier u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la tasuma mana wuli Abu Safina Jara accident mana kɛ wele de bɛ bila sapeur pompier maaw ma olu bɛ se ka ji ka o fura la cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in o bɛ taa Abu Safina Jara ko fɛɛrɛ ni dabali o ka kɛ mun ye an ka sapeur pompier maaw ni bɛ se ka lakana cogo min na jamana yɛrɛ kɔnɔna la kibaruya kɔni tɛ kibaruya duman ye mun ye maa 2 o nin tora a la maa 4 o nin tora a la maa 2 olu ye finitigilakaw ye maa 2 olu ye civil ye maa 8 ko o banana kunnafoni an y'a bɛnnikɛmaw ka bɔ indicateur du niveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Adama Jabate Abu i bonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an ka taa sɛgɛnnafiɲɛ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ ka na kunnafoni tɔ Abu Safina Jara an bɛ n'o lase limanaw ma Nord FM kan 76 33 43 03 an ka taa sugu kɔnɔ foli bila su ma kɛngɛrɛ wasolo numéro 1 o kɔnɔna la be kɛngɛli wasolo numéro 2 Jamsabugu mu ye Keita fitini ale be PDG ba yɛrɛ sa n'o bɛ Badrissa Keita ko fɔ an bɛ foli ko tarara ko lasa ma ni waati na ko a Keita n'an y'ale fo sa foli hali bi an b'a ta ka ɲɛsin Bagagu ma BG Yankɔrɔba ye a n'a furumuso an bɛ fo nin waati na Surakabugu kɔnɔna la ɲɛnamakɛ Petit Japon ale kɔ Abu an seginna kura ye kana kuma so kɔnɔ an ka taa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ hali bi bamananw b'a fɔ ko n'i ye solimaden ye ka dɔn k'a fɔ farifari dɔ la a dɔ la i b'a sɔrɔ k'a fɔ fura ale kɔrɔ finen don wala y'a kɔrɔ fina bɛ bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛnɛpana i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka bi araba bɔli ye janvier kalo i ka dɔn k'a fɔ o tile 4 kosɛbɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ cadre min bɛ yen ka dɔn k'a fɔ cadre des partis politiques regroupement ka dɔn k'a fɔ retour à l'ordre constitutionnel o ti teri kɔrɔ ye wa n teri kɔrɔw don n teri kɔrɔw la i ka dɔn k'a fɔ ko u kumana sabula i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ka dɔn k'a fɔ ni o ye Asimi Goïta ale ni ka dɔn k'a fɔ a ka gouvernement olu ye i ka dɔn k'a fɔ projet de loi dɔ i ka dɔn k'a fɔ k'a sɛbɛntiya sabula i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye i ka dɔn k'a fɔ projet de loi min ni a bɔra CNT mɔɔw yɔrɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ âge de la retraite i ka dɔn k'a fɔ magistrat dɔ bɛ se ka fara olu si kan don na o baara min i ka dɔn k'a fɔ cour suprême magistrat olu jɔ a la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CNT olu kɛlen kɔrɔ kɔfɛ o projet de loi k'a ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ conseil des ministres min ni a kɛra i ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 20 ani seegin tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ conseil des ministres u ye projet de loi i ka dɔn k'a fɔ ko u ye a sinsin wa i ka dɔn k'a fɔ ko u ye a décret i ka dɔn k'a fɔ u y'a ta koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ani i ka dɔn k'a fɔ a ka gouvernement maaw conseil des ministres i ka dɔn k'a fɔ ko u sɔnna ko in ma sabula i ka dɔn k'a fɔ âge de la retraite i ka dɔn k'a fɔ ko san 3 baɲango k'o na ta i ka dɔn ka fara président de la cour suprême i ka dɔn k'a fɔ ko procureur général i ka dɔn k'a fɔ san 3 a na ta ka fara olu ka si kan koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti cadre des partis regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel a bɛ waati min na komi bi nin ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti politique caman na minnu n'i ka dɔn k'a fɔ u fara bɛ ɲɔgɔn kan tɔn min kɔnɔ o de tɔgɔ ye filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ɲɛmaya ta bɛ ka di maa min ma o de ye Modibo Sumare i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko a fana a ye réaction kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi kɛlen ka nin décision ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Modibo Sumare la minnu kɔni ko u ye réaction kɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ waleya min ni a kɛlen filɛ u fɛn nin ye k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ a ma ja u ye bi wa a ma bɛn u ma sini sabula i ka dɔn k'a fɔ ko waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye ko a bɛ wele ko c'est anti-constitutionnel ko n'i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ ka décret min labɔ nin ye walima i ka dɔn k'a fɔ ordonnance min ni a talen filɛ nin ye ko n'an ka constitution sariyaw tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cadre ɲɛmaaw la n'o ye Modibo Sumare ye i ka dɔn k'a fɔ ko u ye kɔrɔfɔ caman fɔ
k'i ka dɔn k'a fɔ nin gɛlɛya min ni a kɛlen filɛ nin ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ye a mɛn communiqué de la communiqué min ni o ye conseil des ministres ka communiqué min n'i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kalan kɔmuso ORTM o sanfɛ waati min na i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye nin kɔrɔfɔ in mɛn ko jamanakuntigi k'i ka dɔn k'a fɔ ko a sɔnna i ka dɔn k'a fɔ CNT maaw ka nin baara in ma i ka dɔn k'a fɔ ko o dugusɛjɛ ni o ye i ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 29 ye i ka dɔn k'a fɔ cadre maaw i ka dɔn k'a fɔ ko u fana y'u ka lettre bɔ ka bin tandali sabula i ka dɔn k'a fɔ ko waleya min ni a talen filɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛn ye ko nin ye forcing de ye nin ye diyagoya baara de ye nin ye i ka dɔn k'a fɔ fɛn ye min ni a bɛ wele ko c'est illégal ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko wa ko c'est illégitime ayiwa tulo b'a la ne m'a fɔ dɛ an ka taa ayiwa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ cadre maaw la kɔni u ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada a bɛ kɛ ten sabula i ka dɔn k'a fɔ ko u y'a jira k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ nin ye ko i ka dɔn k'a fɔ ani an ka jamana sariya a tɛ bɛn koyi a n'an ka constitution min n'i ka dɔn k'a fɔ ni tɛgɛnɔbila kɛra o baaraw la san 1992 waatiw la i ka dɔn k'a fɔ ko ani o tɛ bɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛmaayaso la ni o ye k'a dɔn k'a fɔ cadre maaw ka ɲɛmaayaso ye k'i ka dɔn k'a fɔ waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ ko sariya sɔsɔ baara don k'a dabɔ mɛ a kama maa damadɔw de bɛ yen ka se ka olu ranger maa damadɔw de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ka olu sɔn sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu si tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ ka taa retraite si la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔ ta ka fara olu si kan bilen i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛn min ni ani sariya tɛ bɛn koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya sɔsɔ a baara k'i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana a marabaa u ye o kɛ koyi ko sani ko yanni o tɛ min bɛ tali kɛ san 65 n y'a dɔn k'a fɔ ko o ye sota o ye sɛgɛnnabɔ o ye o waati ye i bɛ taa retraite la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔ fara olu si kan bilen wala don min ni a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cadre maaw la u y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na bi ko u b'a ɲini jamana a marabaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ camancɛrɔ faga a ɲɛmaaya la bi k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sɔkinkɔ ko u ka a boloda sabula k'a dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ ka décret min bɔ nin ye ordonnance min ni a talen filɛ nin ye k'a kɛ sɛbɛn ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini kuma min bɛ tali kɛ sɛkinkɔ la k'u k'o boloda k'a dɔn k'a fɔ magistrat minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ko in sababu la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi cour constitutionnelle kɛlen ka sebaya di olu ma i k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres tilara ka sebaya di k'a dɔn k'a fɔ magistrats ma walima i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ma cour suprême kɛlen ka sebaya di u ma an bɛ waati min na komi bi magistrats ko olu kɔni ma kuma fɔlɔ olu bɛ daden kɔnɔ maa t'a dɔn k'a fɔ don nataw la olu fana bɛna kɔrɔfɔ min zarada kunnafoni filɛ an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ lɛnipana kɔnɔ Musa Sayon Kamara a b'o dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don annonceur n bɛ bɔ ni a ye mun ye musow ka Mariyetu Konate Mariyetu a kumara a b'o k'an ka na politiki bunakun kɛnɛ kan anw ka parti politigiw an bɛ don min na comme bi e k'u ti ka jɔ sen ne o yɔrɔ k'o ɲini wa mun ye Mariyetu Konate a y'a jira k'a fɔ ko san minnu o bannen filɛ nin n'a bɛ tali kɛ 2022 la a b'o o kalo saba laban na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politigiw kɔni u y'u dɔn sen kani ka a daminɛ a b'o i bɛna ye k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnla parti politigi minnu bɛ yen nin waati na n'olu dɔnnen don an ka jamana o kɔnɔ la a b'u safinɛ jɛra a caman kɔni o ye kunkan kɔni k'o bɔ dɔw ye conférence de presse k'o kɛnɛ k'o sigi a b'u safinɛ jɛra ani kɛnɛ caman i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw y'o fana k'o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ fɛ k'a jira malidenw na k'a fɔ ko hali bi ko tɔɔnin bɛ parti politigiw la a b'u ni du ye ko in jateminɛ k'a lajɛ yɛlɛma o kan ka kɛ parti politique ko la anw ka jamana kɔnɔ mun ye Mariyetu Konate a y'a jira k'a fɔ ko anw ka parti politigiw u taara min a b'u kiteri kɔrɔ ninnu ko u taara min waati mun na mun ye organe de la transition ale baaraw bɛ sigi sen kan a b'u safinɛ jira ko parti politigiw ko u taara min mun ye Mariyetu Konate a ko hakili lajiginna a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique ale sigikun tɛ sen kan dɔwɛrɛ ye fanga kɔni o bɛ se ka ɲini cogo min na o ye parti politique sigikun ye sen kan a ko n'i y'an ka jamana jateminɛ k'a lajɛ a b'i n'a fɔ ko o baara minnu o bɛ kɛ o sigikan minnu kan ka sigi sen kan parti politigiw kan k'o baara minnu k'o kɛ nka an ka jamana kɔnɔ a b'i n'a fɔ an ka parti politigiw ka yeta kɔni ko o to o ye dɛ a ko n'i y'an ka jamana jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko parti politique ko a bɛ t'i jɔ 200 ani kɔ o ɲɔgɔnna na a b'u safinɛ jɛra o bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔ a b'u i bɛna ye k'a fɔ ko a parti politique dɔw bɛ yen olu bɛ san bɛɛ lajɛlen na kɛ ka papier kuntanw k'u ɲini ka fara ɲɔgɔn kan walasa dɛmɛ mun n'a bɛ ta ka parti politigiw sɛgɛrɛ u bɛ se k'o sɔrɔ cogo mun na a b'u safinɛ jɛra mun ye sɛbɛnnikɛla ye a ko mun ye parti politique ninnu caman bɛ yen nin waati laban ninnu na u kɛlen bɛ k'u ka congrès baaraw ka a bolo da a b'u safinɛ jɛra n'u bɛ congrès baara ninnu
ka sigi senga ibe taa ye k'a fɔ ko a parti politique dɔw bɛ olu bɛ taa lakɔlidenw bɔ lakɔlidenw bɛ taa sali k'o fa tɛntɛntɛn Abu Safinɛ Jara dɔw yɛrɛ bɛ don sigidaw kɔnɔna la n'o bɛ carte ko fɔ Abu Safinɛ Jara ka maaninfinw k'u labɔ ka taa sali ka taa fa tɛn ka yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko jama kɔni ko a b'o olu kɔ Abu ko kuma na ni parti politique ninnu u b'u k'u moke jɔn de la u kɔni t'u k'u moke malidenw na sɛbɛnnikɛla n'o de bɛ mun ye Mariyetu Konate kofɔ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu anw ka parti politique ninnu caman bɛ yen a caman ɲɛma ka taa fara u teriw kan o dɔrɔn de y'u ka tɔndenw kɔni u ye a caman ka sɛbɛnfura Abu Safinɛ Jara n'a bɔra u ka dudenw yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara maa tɛ tɔn na u ni muso n'u denw hali teri tɛ dɔw kɔ hali muso yɛrɛ tɛ dɔw kɔ mais comme furu kɔni dɔw muso t'u kɔ wallahi a t'u kɔ koyi Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛ ba ye Mariyetu Konate a y'a yira k'a fɔ mun ye an ka démocratie an bɛ don min na comme bi Abu ko démocratie kɔni ko a ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ démocratie ko a kasira Abu ko mun ye Mariyetu Konate a y'a yira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min na comme bi an ka parti politique ko an ka jamana kɔnɔ ministre mun n'ale bɛ administration territoriale et de la décentralisation n'o ko fɔra a tɛ colonel Ablaye Mayiga a tɛ ale ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan condition ka bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ parti politique kɔni ka sigi an ka jamana in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara sira dɔw de ka sigi sen kan i ka kan ka taa o sira o fɛ Abu n'o o fɛnɛ tɛ walima ko ka projet de loi dɔ yɛrɛ k'o sigi a ko kama parti politique kɔni k'a fɔ k'a diyara ye suko ni dugusajɛ cɛ ka taa parti politique dɔ kɔni k'o sigi Abu ko kan ka dabila an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye transition in daminɛ fo ka n'a bila bi la Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman kun b'u ka daden o kɔnɔna la nka ni kalo saba laban in na Abu Safinɛ Jara caman kɔni bɛ ka wuli ka jɔ k'o kɛ k'o sababu kɛ mun ye kalatɔw u bɛ ka nalen a ko mun ye ni kalo saba laban in na i bɛna ye k'a fɔ ko parti mun bɛ n'an k'a ma ko ADEMA kɔrɔni Abu olu y'u ka 18e conférence nationale k'o baara k'o sigi sen kan parti mun fana bɛ n'an k'a ma ko Alliance pour la refondation du Mali damasɔnya kuma la n'an k'a ma ko AREMA Abu olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka to u ka bolo faraw ka taa caya mun ye an ka région kɔnɔnaw la Abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko parti mun bɛ n'o bɛ IRD o kofɔ ala ka hinɛ Sumala Sise la ale tɛ wa nin waati laban in fana la olu bɔra ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin u ka belebele ma n'o b'u ka père fondateur kofɔ Sumala Sise Abu n'o fana bɔra yen parti mun bɛ n'an k'a ma ko RDS Abu fana ko olu y'u ka kɔngɔrɛ k'o baara k'o kɛ parti mun fana bɛ n'an k'a ma PRFM faso ko Abu i bɛna ye k'a fɔ k'olu fana bɔra k'u ka sayɛlɛmafoli k'o lase malidenw ma Abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ nin waati laban in na i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ k'i labɛn ka ɲɛsin kalata mun n'olu bɛ nalen an ka jamana o kɔnɔna o la maa caman bɛ ka malidenw k'u hakili ka fiɲɛ kosɛbɛ maa caman bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin malidenw ma Abu Safinɛ Jara ko a b'a hakili jigin an ka musoba dɔ la n'o bɛ Batuli Ɲani kofɔ Abu nin waati in na ale fana bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka malidenw k'u dɛmɛ Abu n'o fana bɔra yen PDG mun bɛ yen n'ale bɛ sira Mali la n'o de bɛ kɔrɔ Seydou Kulubali Abu nin waati in fana la siga t'a la ale fana bɛ ka wuli ka jɔ k'o kɛ dɛmɛw bɛ ka ta ka ɲɛsin maaninfinw kɔni ko u ma Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛ ba ye n'o de bɛ Mariyetu Konate n'o o bɛ ale kofɔ a ko n'i ye dimɔgɔba ye minnu na yɔrɔ fan fɛ la Abu Safinɛ Jara kana siga mun ye siga kasa jugu ko a b'o yɔrɔ o la a Mariyetu Konate a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kalata mun n'olu bɛna an ka jamana kɔnɔ Abu an kɔni bɛ don min na comme bi ko parti politique k'u kan k'u dɔnsen kɔni k'o yɛlɛma dɛ k'u dɔnsen k'a yɛlɛma ka ɲɛsin Mali kura mun n'o taabolo n'o talen bɛ an bɛ don min na comme bi Abu k'u kan k'u dɔnsen k'o yɛlɛma ka ɲɛsin Mali kura o taabolo o ma ko Mali Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali kura ko a bɛ sigi sen kan o tɛ taa abada fo buna adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen o ka yɛlɛma Abu Safinɛ Jara ni bɛɛ lajɛlen ko o yɛlɛmana a ka ca Ala fɛ ko laɲini ko o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye nka an filɛ taabolo min na comme bi Abu Safinɛ Jara ni buna adamadenw yɛrɛ de ma yɛlɛma ko mun ye Mali kura ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛn nɛgɛmɔ ka bɔ mun ye annonceur ale kɔnɔna la Mariyetu Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la waati kelen na Abu mun y'an ka belebele sa mun ye Adama Sanogo Dafi Mori a sɔgɔlen mana nin waati na mun ye koɲumani dugumala la Dafi Mori Adama Sanogo an bɛ foli lase a ma fo ka taa bila mun ye Jalo Kɔfir Lasine Jalo an b'a fana fɔ nin waati na koɲumani ale wɔrɛda sugu kɔnɔna la n'Ala sɔnna biti waati kɔni a tɛnkuna k'a dɔn k'a fɔ yanni o cɛ foli ni tanu an b'a ta ka Joti Jara k'ale sɛgɛrɛ inspecteur de police kɔrɔ dɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kalabankɔrɔ ma Jean Tarawele n'a furumuso ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛ Kalaban a de kɛ na Morisi Kone Bernadette Mukoro an bɛ fo fo yan fɔ Domiya Abu an ka bi ta bɛn nɛgɛmɔ k'a da yan ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini fana o don duman dɔ ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumaso kelen in kɔnɔ waati kelen o kofɔlen o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walima dɔn kumaso Mamadu Adama Mayiga Gafu Jama ka Madu Ami Maruko an bɛ foli lase ma i n'a Arama bɛ fo Yakuba Gindo nɛgɛ kɛrɛfɛ Yusu Sogo Baba Adama Ture mɔdenkɛni Facebook sa Mamu Kamara mɔden Burama Tarawele kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara Boubacar Tarawele Biti wasala